Dugubla o ka sani la dawle ne o ka kunnafoni kɛnɛ sigilen Mali kunnafoni TV sanfɛla la bi ye tarata ye avril kalo tile 6 san 2021 kunnafoni a daminɛla sa a yera k'a fɔ ko ngani wale min tara ka minisma mɔgɔw ka cɛdenw sɛgɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔna kɛlɛnkɛrɛnla minnu sigilen bɛ Aguelog dugu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra juma tɛmɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko o bingani wale kɔnɔna na minisma mɔgɔw ka kɛlɛkɛden cɛ 4 de tora la o bingani kale wale kɔfɛ sa kasiki ble minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan n'olu ye Tchadien ye olu bɛ la ka mɔmɔli kɛ karidon fo ka na se ntɛnɛ ma u ka mɔmɔli kanna na u sera ka binganikɛla mɔgɔ 41 de bɔn'a ɲina o su ninnu cɛla sa a yera k'a fɔ ko binganikɛla mɔgɔ ninnu ka ɲɛmaaba n'o ye Yag Agali ye ko ka baradura kun bɛ su ninnu cɛla n'o ye Abdala Ag Albarka ye kunnafoni filanan sa an bɛ taa balo kunkanko kɔnɔna na dunga fa sabatili kɔnɔna na jamana kɔnɔ sa an ka jagokɛlaw ye sigi ka fɔ ɲɔgɔn lajɛba kɛ don tɛmɛnw na walasa ka yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko balo ka gɛlɛn u ka o ɲɔgɔn lajɛba ninnu kɔfɛ u ma nimisi wasa sɔrɔ mais o si la jagokɛla ninnu m'u tigɛ jigi avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen u ye ɲɔgɔn lajɛba wɛrɛ kɛ ni o ɲɔgɔnɲɛba kɔnɔna na association caman de kɔni nana far'u kan o ɲɔgɔnɲɛba in kɔnɔna na o ɲɔgɔnɲɛ kun tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ foyi kan k'a yira k'a fɔ an ka ministre min sigilen b'an ka jagokow kunna n'o ye Aruna Ɲangi ye ko n'a tɛ se ka dɔ bɔ an ka dunifɛnw sɔngɔ la min ye tulu ye ka se buru ma ka na se sogo ma ani dumunifɛn caman wɛrɛ ko n'a tɛ se ka dɔ bɔ olu sɔngɔ la k'a ka baara bila an bɛ taa dolanci kibaruya kɔnɔna na an ka samata sɛgɛw y'a dɔn sisan sa olu bɛ kulu mun kɔnɔna na ka ɲɔgɔn danba min bɛna kɛ Qatar jamana kan san 2022 kɔnɔna na n'o bɛ wele Coupe du Monde nanzarakan na u ka jalasiribaga n'o ye Amadu Tarawele o n'a ka cɛdenw ka bɔko fɔlɔ u ni Wurandakaw ka cɛdenw de bɛna bɛn min bɛna kɛ ɲɔgɔn danba in don fɔlɔ yɛrɛ la o min bɛna kɛ juin kalo tile 5 fo ka se tile 8 ma o bɛna kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan n'o ye an ka tolanci terrainba sanfɛ n'o bɛ wele ko stade du 26 mars u ka bɔko filanan na sa u ni Wurandakaw ka cɛdenw de bɛna bɛn min yɛrɛ bɛna kɛ ni ɲɔgɔn danba in don filanan na o min latigɛlen no juin kalo tile 11 fo ka se tile 14 ma kɔkan kibaruya la sa an bɛ Benikaw fɛ yen a yera k'a fɔ ko Beninaw ka président kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Patrice Talon ko bɛ fɛ k'i kanbɔ tugun jamana ɲɛmaa nɔfɛ fanga sinamatɔ minnu bɛ yen ko olu ko t'olu fɛla ko ye ko Patrice Talon ka nin bɔli kura in fanga nɔfɛ ko ma bɛn olu ma k'olu bɛ bɔ k'u ka dusuma kasa yira nin dɔn in na ka ɲɛsin Patrice Talon ka nin bɔko kura in ma jamana ɲɛmaaya nɔfɛ a dun yɛrɛ tuguni k'a fɔ k'u ka jamana sariya soba min ɲɛsilen n'u ka kalafilikow ma k'olu ye sariya kura bɔ min bɛ a yira k'a fɔ ko Patrice Talon bɛ se k'i kanbɔ tuguni fanga nɔfɛ an kanubagaw ni kun ye kunnafoni damadama ye k'a lasɔn ma Mali kunnafoni TV sanfɛ an bɛ kamɛdali kɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ don wɛrɛw la